ka kɛɲɛ Mali cɛfini tabaw u n'u baarakɛɲɔgɔn farajalaka dɔw ka wilikajɔ ye Yoru mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnyana dongo sigida la a bɛ fɔ dugudeni min ma ko Owa a n'a a lamini bɛɛ lajɛrɛlen dugudeniw na. Wilikajɔ min kɛra sababu ye u y'u bolo da sumankisɛ caman bade de kan o min kun jagoya minɛnen don jadiwale kɛbaw fɛ jagoya jaka la. K'aw hakili najigin k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan nin de ye malotigɛ waati ye wa nin de ye i ka dɔn k'a fɔ kulu maramafɛntigiw ni u ye jadiwale kɛbaw ka wilikajɔ waati ye k'u ka sɔrɔ boso yaasa u bɛ se ka maramafɛnw san cogo min ani u ka balo yɛrɛ bakun u bɛ se ka jɔ n'o ye cogo min fo ka taa se u ka taji sɔngɔw ma. Nin waleya min kelen filɛ nin ye cɛfini tabaw u n'u baarakɛɲɔgɔn farajalaka dɔw fɛ nin ye waleya ye min sɛbɛkɔrɔ fora Yoru mara faso jama fɛ. Bari nin n'a ɲɔgɔnna waleyaw dɔrɔn de bɛ se ka kɛ sababu ye kulu maramafɛntigiw ka k'u dagayɔrɔ bila ka taa fan wɛrɛw fɛ. K'a jira aw la k'a fɔ fana min ye jadiwale kɛbaw ye lasigiden de b'u bolo nin dugudeni kelen kelenna bɛɛ lajɛrɛlen na o lasigiden de bɛ nin sumankisɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a bila u ka yamaruya kɔnɔ. Seereya dɔw fana ka fɔ la cɛfini tabaw u n'u baarakɛɲɔgɔn farajalakaw ka nin wilikajɔ in kɛra sababu ye ka tɛgɛ da siganama caman bade de kan minnu fana bɛ taa bila sɛgɛsɛgɛli kɛbaw ka yamaruya la. Ni dɔw ko tare nin ko in na ka caman bade fana jɔrɔlen don bari sabu ka da kan ni nin ko in danna sira la ni o de ye k'a fɔ ko wilikajɔ danna nin siɲɛ kelen ma jadiwale kɛbaw ka segini na kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ nasuguya bɛɛ lajɛrɛlen ta ka maaw sɛgɛrɛ. VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Yoru Groupe de Bokum ka laseli.